k'o min ni tilela mɔna u b'o dun ni seli fana sera u bɛ seli ni lansara sera u bɛ seli ni fitiri sera u bɛ t'u ka so k'a kalo 12 olu bɛ ten nka u bɛ balo Bamako yan de ye Bamako ye fɛn min kɔni ye Bamako ye ba ni kulu cɛ jisuma i b'a san yan dɔrɔmɛ 5 nka n'i bɛ taa ka taa don ɲɛgɛn na dɔrɔmɛ 10 don hali tɛ b'a la o Bamako ye kabako dugu ye Wajabate an bɛɛ lajɛlen nalen don fɛn ɲini na ko ni fɛn sɔrɔla an bɛ taa so nka don o don Bamako yɛrɛ bɛ ka bonya Bamako yɛrɛ bonyana fo Bamako sera dɔw yɛrɛ ka dugu la hali olu ma segin ba o y'a dɔ ye o Bamako tɛ sidɔn ayi o tuma fɛn min kɔni ye Bamakokaw ye ani Bamako lamini an na foli ni tani d'u ma Bamako dugulew Turew Ɲarew Darabew an na dugawu ɲini u fɛ ni ka dugawu k'u ye fɛn min kɔni ye Bamako bonya n'a sabati saraka min n'u y'a bɔ saraka in minɛna an b'a ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ jamana ye jamana in bɛ se ka basigi cogoya min na kunnafoni kɛlen don dafara ye Mamutu Kamara ale bɛ fan dɔ in fɛ e ni ne fɛn min kɔni ye kunnafoni ye an bɛna bara ci Wajabate ni maa min b'i cɛsiri i bɛ minɛ ka kɛ cɛsiri tilaw olu cɛsiri jala ye ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant fasiriba n'o ye Musa Sayo Kamara ye Musa nin y'a kasara ye Musa Sayo ko a ko fɛn min ye ɲɔgɔn ye balane fɛn min ye ministre o bɛ laadala ɲɔgɔn ye min kɛ o ma makɔnɔ fɛn min kɔni ye colonel Asimi Goïta a ye ci bila gouvernement maa bɛɛ lajɛlen dafalen ma u kana sigi sigi min n'a kɛra nin kɛra conseil des ministres de jamana de minnu bɛ n'olu bɛ politique kumaw ani jamana taafa kɔlɔsi bɛɛ lajɛlen sigira ka min jaabi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ fɛn min y'anw ka jamana ye embargo dalen b'a kan maa ti don maa ti bɔ balo ti don balo ti bɔ nafolo kɛrɛfɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamanakuntigi président Asimi Goïta ka jateminɛ ani kɔlɔsili kɛ ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen dafalen min bɛ se k'a to jamana mago bɛ kunfilenna ni taasira minnu na jamana bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min o ka jateminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko février kalo tile 4 tɛmɛnen gouvernement u ka sigi senfɛ u nana hakilina ta n'i y'a mɛn projet de loi o ye laɲini ye min n'a cira an ka CNT maaw ma fɛn min ye député kuraniw k'a da u tulo kɔrɔ k'a fɔ fɛn min ye charte de la transition n'o ye jamana sariya sunkura ye min dara n'a bɛ cɛmancɛla fanga baaraw bɛɛ lajɛlen kofɔ septembre kalo tile 12 san 2020 ko a ka yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye charte de la transition ni hakili b'a la sigiba de kɛra jamana de bɛɛ lajɛlen yera sigi min kɛnɛ kan u ko min ma concertation nationale septembre kalo tile 11 n'a tile 12 fɛn min y'o wuli kajɔbaw ye olu kɛra nka n'i y'a ta k'a lajɛ o sigi in senfɛ maa minnu bɛ kɛnɛ ka jamanadenw don a la olu nana fɔ transition kalo 18 danganiya minnu ni danganiya minnu kan ka kɛ u y'o ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko kalo 18 ti bɔli kɛ o dɔnna sabula fɛn min ye banda ale nana ka na sigi jamanakuntigiya la septembre kalo tile 25 san 2020 fili fɔlɔ bɔra ye de ni kana Asimi Goïta kɛ vice président ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mokhtar Wani o taara ka kɛ premier ministre ye nka ko nana gɛlɛya sabula jamanadenw b'a fɛ Mali ka kɛ min ani Mali ka taa sira min fɛ an b'a fɛ an ka taa kɔrɔ fɛ u y'u kusi tilebi fɛ sɛbɛnnikɛla ko Faransi ko kɛlɛ sabula fɛn min ye nin sɔrɔsi denmisɛnw ye ani jamanaden minnu bɛ n'u bɔra ka kɛlɛ kɛ u b'a fɛ Mali kɔrɔnfɛ kɛlɛ ka ban fɛn min kɔni ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ n'i y'o banni ko fɔ Faransi kɛlɛli kɛr'i ma diyagoya ye Bandaw ani Mokhtar Wani olu nana kɛ Faransi ka lamɔden ye ni kana Faransi kulokɔrɔ kuma fɔ ka tila k'a sagona ko kɛ Bandaw yɛrɛ tun kɛra Faransi ka den ye sabula a tun bɛ ɲini ka yɛlɛma ye n'a taara Faransi tɔw bi si kana ale bi kunɲɔgɔn kelen kɛ wala tile 15 a tɛ segin ka na Mali la sɛbɛnnikɛla ko o nana wolo min na o dɔnnen bɛ Asimi Goïta ani sɔrɔdasi cɛŋana minnu b'a nɔfɛ mai kalo tile 24 Bandaw nana Faransi sagona gouvernement dɔ sigi colonel cɛŋana fila bɛ minnu ye 18 août fanga yɛlɛmali baaraw kɛ a taa se ka kɛ minnu kɔ fiyewu n'i b'a fɛ Mali finitigiw ka bɛɛ kelen ma ni ka jɛ ka cɛmancɛ fanga baara u nan'o maa fila bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel cɛ fila dɛnna kɛrɛfɛ o colonel cɛ fila olu de ye Irisi Masurunama ye Bandaw ani Mokhtar Wani kun t'a fɛ ka Irisi ko kuma mɛn o kɛ mai kalo tile 24 Asimi n'a ka cɛdenw wuli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen n'i y'a mɛn tubabukan na hors de leur prérogative u y'o de kɛ u bilara kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u bilali kɛrɛfɛ Asimi Goïta nana wuli kajɔ kɛ fɛn min kɔni ye kalikasiyɛn ye o kɛra sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Asimi Goïta ye a taara ni ka bila jamanakuntigiya minɛn kɔnɔ juin kalo tile 7 san 2021 premier ministre taara a fɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ni k'o bila gouvernement baara la sɛbɛnnikɛla ko a ko y'a sɔrɔ kalo 18 na kalo 9 bɛɛ lajɛlen kɛra kolokala ani
fɛn min ye dinga dɔ la taafama dɔ jamana la sɛbɛnnikɛla ko Choguel talen ka kɛ premier ministre o nana hakilina dɔw ta min bi kɛ sababu ye jamana yɛrɛ bi taa sira minnu fɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ko ma plan d'action gouvernemental sɛbɛnnikɛla ko transition kunnama surunyana fo ka taa fɔ k'a to ten sabula baaraba minnu daminɛlen bɛ f'olu ka dagu sɛbɛnnikɛla ko o de kama fɛn min ye kalo 9 muru tɔ min tora o kɔni o dɛsɛra n tɛrɛw o tuma fɛn min ye sigi min n'a kɛra février kalo tile 4 fɛn min kɔni ye gouvernement ani président nana jateminɛ kɛ fɛn min kɔni ye charte ye ale yɛrɛ de kumana koyi n'i b'a fɛ ka charte yɛlɛma ka fɛn min ye taabolo kura ye min k'o kɛ o tuma i bi segin CNT membre de ma olu de bɛ yen jamanadenw ka maa cilen de y'olu ye hali n'a y'a sɔrɔ kalama taw ye jɛkulu de y'olu sigi n'olu jɛna n'a ye a bɛ komi jamanadenw jɛna n'a ye o tuma baara bi sɔrɔ ka kɛ transition kundala janya fɛn min ye CNT membre ye u bɛna ka na dɔ fɔ a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye gouvernement a membre fɛn min ye transition kɔnɔna na charte ko fɛn min ye maa 25 ko tɛmɛ kana ko kan an nana ye Mali ye jamana min n'a ka bon jamanaden bɛ ka caya 20 millions d'habitants ni dɔ ma fara gouvernement baara kan a bi kɛ maa kelen bi maa 10 niyɔrɔ baara kɛ a laban su bi k'ila yɔrɔ dɔ sɛbɛnnikɛla ko o tuma gouvernement dayɛlɛli o ti wari dun ani wari dun juguya koyi sabula baara min bɛna kɛ u fɛ o de bi kɔlɔsi hali ni ye cɛ 100 kɛ ministre ye o ti dɔ fara wari dun kan nka maa minnu bɛ n'olu bɛna baara kɛ n'olu ma kɔlɔsi maa kelen bɛ se k'o cɛ 100 niyɔrɔ wari dun kile sɛbɛnnikɛla ko kolonɛli Asimi Goyita ko dɔ ka bɔ jamana ka wari dunda la kɔlɔsili ka kɛ fɛn min ye jamana nafolo burujali o ka dabila yuruguyurugu ka kɛlɛ o tuma fɛn min ye gouvernement membre ye dɔ bɛna fara a kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye politique maa caman bɛ yen minnu kɔni salilen bɛ CNT sigira funteni ba de kɔnɔ ani gɛlɛya ba de kɔnɔ a y'a sɔrɔ jamanadenw ma ɲɔgɔn faamu jɛkulu caman bɛ yen minnu b'a fɛ bi k'u sen don jamana baarali la a tiɲɛ kan hɔrɔnya kan o tuma CNT kan ka dayɛlɛ o jɛkulu fana u ka se k'u ka maa don a kɔnɔ min b'a to fɛn min ye kalafili min bɛna kɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye assise nationale min kɛra fɛn min ye kuma minnu bɔra o kɔnɔna na o kumaw a belebele caman bɛ yen minnu bɛna ta bala fɛn min ye nin sariya kura in kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Asimi Goyita a ye sɛbɛn ci CNT ɲɛmaa ma n'o ye Maliki Jaw ye o tuma fɛn min ye CNT membre ye députéw tɛ nka député ladegew don u wele ka na fɛn min ye sariya kura ye u k'o ta charte de la transition a ka bayɛlɛma ni ka na ni hakilina kura ye min bɛ se k'a to transition kunnama ye min ye malidenw yɛrɛ ye min fɔ dɛ ka ɲɛsin fɛn min ye assise ma kalo 6 fɔ ka taa se san 5 ma CNT maaw ni aw y'a bila yɔrɔ min an bɛ taa n'o ye on s'en fout de CEDEAO an mago tɛ CEDEAO la nin ko la koyi kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seru ne bɛ tigɛ don Azalaï Express fasiriba n'o ye Albert Maïga a ko siga tɛ min na i n'a fɔ i bɔra k'i da la sira ma n'o ye charte ka relecture ye Jean Seru min kɔni dagaba lamagalen bɛ fasiriba ko juma tɛmɛnen février kalo tile 4 jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ka taa bila ka gouvernement la u ye ɲɔgɔn ye joona ɲɔgɔn ye a bɛ tali kɛ mun kan min ye charte ye ale bɛ ban ka bɛn ni février kalo tile 27 ka kɔn o ɲɛ an ka yɛlɛma kuraw ta jamanadenw ka hakilina min kɛra assise nationale de la refondation yɔrɔ jamanadenw ye fɛn minnu fɔ an k'o lajɛ joona min kan ka kɛ Mali ka siniɲɛsigi ɲuman ye min ye Mali gouvernement kura yɔrɔ maa minnu kan ka don a la a kan ka taa ministre joli la maa jumɛn kan ka bɔ a la yɔrɔ min ye CNT dɔ kan ka fara kan ni ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye parce que b'a ko min kɔni colonel Asimi Goyita ye sigi kɔni k'a kɛra hɛrɛ la parce que b'a ko hakilina caman taara kɛnɛ kɔnɔ nka ko min bɛ fɔ nin ko in na min ye wasadenw ye n'o ye conseil ye yɔrɔ siga kɔni tɛ min na laɲini mun bɔra gouvernement fɛ u bɛn'u sigi k'a tɛntɛn ni k'a lajɛ minnu kan ka kɛ minnu bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ minnu ka ɲi jamana in ma minnu ye jamanadenw ka hakilila ye siga kɔni tɛ min na u bɛna bɛn o kan parce que b'a ko a kɛbali n'u tilala de u bɛnna san min kan u b'o fɔ an ye nka a kɛbali i ni merci u kana kɛ san 2 ye dɛ urumɛri yɛrɛ man ka fɔ nin ko la u tilala tuma min na an bɛnna nin kan a filɛ nin ye u k'a kɛ san 7 ye Mali bɛɛ n'i ka hakilina don n'i ye se kɛ dɔw yɛrɛ dɛ transition bɛ ban février kalo tile 27 olu n'u ka hakɛ don minnu ko o tuma olu ti Mali la yan de sɔrɔsiw bɛ ka kɛlɛ kɛ nord la Faransi bɛ ka gɛn dɔɔni o tuma olu tɛ Maliko la démocratie don bɛɛ n'i ka hakilina don
Jean Tedou Fasiriba ko no ye Albert Maïga ako siga konte mina min koni kunafoni do bena soro min ye ministre so munu be Jean Tedou nulu koni joro ka dogon ako yelema belebele de bina do la min ye ministre mugani duruye Jean Tedou Mali fiefie bunya kama ako dade bena wolangata makura caman be minnu tun sɛrɛla ni ka funu gouvernement la Jean Tedou ko caman kɔni be olu bena fara gouvernement ka a ko maa caman fana be minnu dɛsɛmɛ ka baara kɛ minnu jɔsen tɛ ka ngolofa a ko caman bena gwɛnɛ o jatigɛ de be sisan gouvernement kɔnɔ jatigɛ maa dɔw ka na bena ja sisan ah non moi j'ai la liste maa dɔw ka na bena ja les ministres incapables là j'ai une liste kana to an ka sigi la dɛ kuma I bɛ baara kɛ Asimi kɛrɛfɛ di non mais jamanadenw an ɲɛ b'u la o ministre minnu tɛ baara la an ɲɛ b'u la o ça va fɔ n ye ministre min bɛ baara la minnu tɛ baara la ça va fɔ n ye bon minnu bɛ baara la minnu tɛ baara la ça va fɔ n ye i bɛ to nin ko in na bi o ça va fɔ n ye ministre de l'industrie et du commerce o tɛ foyi la malo da ka gɛlɛn sukaro da ka gɛlɛn fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn o tɛ fɛn na o ye kelen nga dɔwɛrɛ fɔ wa i kun i ka saba de fɔ n ye ministre de l'équipement et des transports o ti baara la Basabugu sira ma dilan Madina tɛ foyi la ka bɔ yan ka taa Basabugu kilo 70 dɔrɔn a ma dilan a bɛɛ tigɛ sabanan ye jumɛn n ko i ka saba de fɔ n ye na bɔ sa koyi i bɛ nin fɔ n ye dɛ ka fila fɔ k'i bɛ dan fila la i bɛ nin fɔ n ye sabanan ye jumɛn na mago sa koyi ministre mun tɛ baara la Joni Seydou sabanan ye jɔnni ye ministre de la communication o ti baara la aide à la presse o ma sɔrɔ o bɛ baara la o bɛ baara la wa an sigilen bɛ k'o ma kɔnɔ o kɔni tɛ baara la an sigilen bɛ k'o ma kɔnɔ dɛ nka ministre damadɔ bɛ yen y'i diya mi diya o bɛ baara la i n'a fɔ ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement o bɛ baara la o bɛ baara la Maïga ministre des affaires étrangères Ablaye Diop ministre de la défense et des anciens combattants Sadio a bɛ baara la ministre de la sécurité le général Daouda Ali Mohamedi a bɛ baara la ministre de l'économie et des finances ministre de l'énergie des mines et de l'eau non Seydou Lamine a bɛ baara la a bɛ baara la ko ministre tɔ bɛ bilen ministre de la santé a Jaminatu ale bɛ dɔɔnin na a bɛ dɔɔnin na ministre e bɛ dɔwɛrɛ dɔn wa ministre banna o liste maa tɔw bɔra ne kɔnɔ gouvernement maa tɔ si ne hakili t'a si ka ministère la awɔ Jean Tedou o tuma min ye Albert Maïga a ko siga kɔni tɛ min na Jean Tedou min kɔni ye maa caman ye olu bɛna gɛnni ka wulu su la k'a yira k'a fɔ u jɔsen bɛ ngolofa min ye maa caman fana bɛ yen minnu sigilen bɛ cadre valable don Jean Tedou min ye Mali bɔ nɔgɔ la o fɛɛrɛ n'o dabali b'u bolo k'olu tɔgɔ bɛna ye gouvernement kura la parce que b'a ko min ye CNT députés ye n'olu tilal'u ka yɛlɛmali kura la n'olu ka hakilina kura n'u ka sariya kuraw ta Jean Tedou min ye o tile 2 tile 3 o tuma ko kunkan kura bɛna bɛn Mali gouvernement kunda min kɔni Dr Choguel Kokala Maïga colonel Assimi Goïta Jean Tedou wulikajɔ ni tigɛ di ɲɔgɔnma mun b'u bolo min ye Mali k'a kɛ malidenw sago ye ni ye lakanako ye k'o sabati min ye embargo mun ba an kan bi ka Mali jilaja ni k'a kolo girinya min ye embargo ye a kana se ka gɛlɛya kɛ Mali kan Jean Tedou siga kɔni tɛ min na ko gouvernement kura mun bɛna le k'a bɛna kɛ maliden bɛɛ lajɛlen sago ye ni ka Mali kɛ Mali yɛrɛ lakika ye Mali kurako kuma min bɛ ka fɔ dɛ ko sogo kan tɛ dɛ a natɔla don a daminɛna ka ban nka tɔ de bɛna lakile kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ Jabate naamu bonye laban ye boli ye siga t'o la ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Inter de Bamako o don Fasiriba n'o ye Ami Sanogo ye Ami Sanogo n kɔrɔmuso cɛjugu ni y'a ka sɛbɛn ye Ami Sanogo ko a ko Jean-Yves Le Drian Jean-Yves Le Drian Mati Dozo sɔgɔsɔgɔbaatɔ danga sabula fɛn min ye Jean-Yves Le Drian ye a mangoyalen bɛ Mali la o dɔrɔn dɛ Faransikaw yɛrɛ fɛ Jean-Yves Le Drian mamandi sabula kasa jugu ani yuruguyurugu min b'a nɔfɛ farafin jamanaw ka o kɔlɔlɔ bɛ ɲini ka wuli Faransikaw ka ministre des affaires étrangères an bɛ don min na ko bi a yɛrɛ a ka wuli ka jɔ n'a ka kɛlɛ a n'a ka cɛsiri Maliko la dɔwɛrɛ tɛ a ka nafaba de bɛ yan kabi Ibrahim Boubacar Keita tile ala ma hinɛ sabula a den dɔ bɛ yen société dɔ b'o bolo Mali passeport biométrique o marché de taara ka d'o ma
a ko Jeune Afrique ale de bɔra ni kuma in ye ni k'a bɔ ka bi 2021 kɔnɔna na fɛn min kɔni ye 2015 ko fɛn min ye Grande-Bretagne kaw olu ka société min bɛ n'o kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi ma o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Jean-Yves Le Drian ale denkɛ de bɛ ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ Mali passeport biométrique kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye sɔrɔbaden ye a b'o sɔrɔ o la o y'a sɔrɔ o donnama kama fɛn min ye Faransi ministre de la défense a bilalen b'o ɲɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko 2015 fɛn min kɔni ye sugubulo ye a nana ta ka di société in de ma ni Faransikaw ka société don a tɔgɔ de Ouverture Technologie sɛbɛnnikɛla ko société in tɔgɔ yɛlɛmana ngo n'a bɛ fɛn min kɔni ye ba ye n'i y'a fa cogo cogo ni ka bɔgɔli juru to a la o bagolo o de bɛ taa kɛ jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye a y'a to a da IDEMIA ngo o n'a ta bɛɛ ko in ma se ka yɛlɛma 2001 fɛn min kɔni ye wuli ka jɔ ye an ka jamana kɔnɔ kanajɛnw de tun bɛ an ka passeport dilan nka fɛn min kɔni ye passeport marché a nana bɔsi olu la san 2014 o contrat bannen o yɔrɔnin bɛɛ Faransi nan'i sɔri jamana miliyari baden de bi cɛ kalo o kalo ni ka taa di nin société in ma min ye Jean-Yves Le Drian denkɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jean-Yves Le Drian yɛrɛ a tun ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min Ibrahim Boubacar Keita ye ka na o fɛ yen palais la u ye kuma caman fɔ a ko fɛn min kɔni ye ko in ye u y'o kuma de fɔ gundo la nka bɔ kɛra ko in galama sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sugubulo tali ka di Ouverture Technologie ma Jean-Yves Le Drian denkɛ in ma nin kɔni ma bali kɔlɔsilikɛlaw la sabula Faransi yɛrɛ a kunnafonidisow n'a journalistera minnu bɛ yen olu ye kuma in bɛɛ lajɛlen ta ni k'a sandalama sɛbɛnnikɛla ko Jean-Yves Le Drian n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni kun kali k'a ye Faransi bɛ se ka na fangaba sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na layidufu caman bɛ u ye min da Mali ye Ibrahim Boubacar Keita tile la o donnama kama fɛn min ye François Hollande ye ale bɛ masakɛya la Faransi ale yɛrɛ ko IBK y'a teri ye dɔwɛrɛ tɛ kunatɔ nɛgɛnga tɛ dɔwɛrɛ y'a pa ala ka ja o tuma n'a turula nu kan i sago bi sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita ye u ye Mali janfa tile la Paris Bamako sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen kun sigilen bɛ sen kan Kanadakaw olu sen kun bɔra ko bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko Louis de Lorimier ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin kuma in ye a kan ka salo o ye Faransikaw ka den dɔ ye min kɔni n'a sigilen bɛ Bamako ale ye kuma in sɛbɛn kɔrɔfɔ a donnama kama Saada Samake ala ma hinɛ ale de ye ministre de la sécurité kuma kɔni donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ de cayara nka min jɛlen bɛ fɛn min kɔni ye société in ye Ouverture Technologie Faransikaw ka société don maa o maa n'i ye Maliden ye e ka visa tɛ sigi passeport kan fɔ Faransi k'a dilan sɛbɛnnikɛla ko o tuma fɛn min ye bandaw tile o nana sigi wuli ka jɔ ani baara minnu kɛra o ma kɛ sababu ye fɛn min ye marché ye ni k'a datugu yala président kura min b'an kunna n'o ye colonel Assimi Goïta ye nin sugubulonko in a b'a kalama wa a t'a kalama ɲininkali tɔ min bɛ min kɔni sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ Aminata Sanogo ani Yɔrɔ Soga fɔla o de ye k'a fɔ fɛn min ye Assimi ye n'a kɔni b'a fɛ ka Faransi ko kɛlɛ kɛ Mali ka lafiya ni k'a ka indépendance ta Faransi ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ womisɛnnin o womisɛnnin jamanadenw bɛ min kalama o tɛ min kalama a b'a bɛɛ lajɛlen de datugu o tuma fiɲɛ bɛ tigɛ Faransi la n'a b'a fɛ k'o kɛ Jean-Yves Le Drian cɛkɔrɔba dajugu sabu jugu bakɔrɔnkuri a bɛ kuma jugu minnu fɔ an ka jamana ma o tuma k'a fɔlɔ Jean-Yves Le Drian a ka intérêt min bɛ Mali sociétéw kɔnɔ n'o ye an ka passeport ko in ye a k'o datugu Wagner ko kuma min b'a da o kuma jugu o bi cada i b'a fɔ ko goyɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi kɔni bɛ jɛjuguba de la an ka jamana kɔnɔ sabula fɛn min ye Sahel jamanaw ye n'o ye cɛɲɛka jamanaw ye k'u buruja k'u firi Faransi de b'a jula n'i ye Syrie ta k'a lajɛ Faransi de ye jɛjugu wuli Libi kɛrɛfɛtɛ Centrafrique b'o cogoya la nka u ɲɛsinnen min filɛ nin ye Mali ma fɛn min kɔni ye npogo kɔnɔ kelen ye an b'o dɔw la sabula cɛ min bilalen bɛ an ka kɛlɛkow ɲɛfɛ Assimi Goïta a n'a ka colonel olu kɔni tɛ siga sabula n'olu ye sira y'u farikolo fa min na u b'o tigɛ k'o sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Mali bɛna ja i y'a fɔ cogo min Mali kura daminɛna wa Mali kura walasa k'a sinsin Assimi Goïta n'i t'a kalama Jean-Yves Le Drian denkɛ Mali passeport bɛ dilan a fɛ marché minɛ a la conseil des ministres nata la an b'o de ɲini nin kuma in a ka na jamana in an b'o de ɲini n'a m'a minɛ ne ka passeport date ban dɔ don n tɛ taa passeport dilan dɛ e bɛ taama de moi je vais à Bassabou je vais à Negela, commune de Bozefala. Donc, nous sommes quand il est passeport, il y a un autre titre, mais. On ne sait jamais. Matiala Bofano. Mokaba Doni, mission de Michini, Dieu de nos directrice de Mblakata, mission au Canada. Ah, ou bien, États-Unis. Mathieu Kotodo. Passeport de Nebolo Sanda. Peut-être, ça mangele Masika. Avec Adono. Adati Bada. Avec Adono. Vous n'avez pas oublié. Aïe, mise à l'occasion, interne de Bamako, Akabi Bolla.
an ka taa n'a ye. Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Badabate. Naam. Bala cogo bɛ di. Jeune Solo ne bɛ n tigɛ don joona joona. A don. Nouvelle Horizon. Fasiriba n'o ye Mahamani Touré. Mahamani Touré a ko e kunnafoni dɔ b'an ka jamana in kɔnɔ. Ɲama. Jeune Solo min kɛmɛ ka adamadenw kamana guwan. Mun don. Nin k'an dabali ban. N'o ye police territoriale ye. Jeune Solo nin ko in a na kɛ wa. Walima nin ko in a tɛna kɛ wa. A ko siga kɔni tɛ min na. Kuma fɔlen kɔrɔ don. Jeune Solo an ka jamana marabaaw fɛ. Min ye sigi k'a fɔ ba dɔ kɛra jamana in kɔnɔ. Jeune Solo maa minnu ye marifa ta. Nin ka Mali buruja. Nin ka bamancɛ wale don an ka jamana in kɔnɔ min ye an dɛmɛbaaw ye wulikajɔ kɛra san 2013 nin k'a yira k'a fɔ an ka bɛnko la min ye mugu ni kisɛ o ka bila kɛrɛfɛ Mali ye kelen a tɛ buruja Mali tɛ tigɛ ka di maa si ma maa minnu ye marifa ta u ka sabali u ka sigi k'u ka laɲini an k'a la ɲɔgɔn fɛ o laɲini ɲɔgɔn fɛ yɔrɔturu min ye marifa tabaw ye u y'a laɲini min kɔni polisi territoriale ye yɔrɔturu u ka se ka dilan min ye jamana kɔrɔnfɛ bolo la ko a ka daminɛ n'olu ta ye min ye Mali ye a na tila ka lajɛ ji ɲɛma jɔli la n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka bolo da Mali marabolo min na nka min ye olu ka marabolo ye a ka di olu ye u ka kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ minnu bɛ yen a y'u ka k'o polisiw ye Fasiriba ko a ko nin hakilina mun taara san 2013 baara in Ibrahima Boubacar Keita ale kɔni y'a lajɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni jamana tilaliko kuma bɛ ka fɔ nin y'a dɔɔni fɔritɔ ye fɛrɛ la yɔrɔ ne tɛna jɛn n'o ye min ye faransikɛw ye IBK wele k'a dɛsɛ min ye IBK ye a ye gɔngɔrɔ don a tulo la ni k'a k'i n'a fɔ a tulo t'u la min ye san 6 ye u bɛ munumunu salo bolo da u b'a da tulu la k'a da jaba la IBK ko a ko Mali ko bɛ n dusukun na k'a se kundama mun ma Mali tilali a bɛ kɛ ni Ibrahima Boubacar Keita kɔfɛ n'o tɛ ne ɲɛna tɛ Fasiriba ko min ye Ibrahima Boubacar Keita ale tile banna a bɛ tiɲɛ sɔn an bɛ don min na ko bɛ pewu bonya bila diɲɛ filɛ dɛ bois b'a bila bois t'a bila ngo an sɔnna an tɛ a banna n'i y'i sigi ka diɲɛ lajɛ diɲɛ ye fufalaki de wallahi y'a bɛɛ bannen pewu foyi tɛ nin kɔfɛ bilen Ala de ye film réalisateur ye fo sini jɔn sa film banni n'a banbali a bɛ Ala de a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ Jɛntedu Fasiriba ko n'o ye Mahamani Touré Mahamani Touré ko maraba kura minnu bɛ yen n'o ye transition ye Jɛntedu i b'a ye k'a fɔ hakilina kura taara k'a sababu kɛ sigikafɔ min kɛra n'o de ye polisi territoriale ye Jɛntedu a ko in a ka lajɛ wasaden minnu bɛ CNT kɔnɔ ka taa da olu ɲɛkɔrɔ u k'a lajɛ bi laɲini kɔnɔna la maa minnu bɛ k'an dɛmɛ n'o ye partenaires ye Jɛntedu olu kɔni y'a yira k'a fɔ tigɛnɔbila min kɛra min ye accord de paix d'Alger min kɔni ye seereya min kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o y'a yira k'a fɔ accord in kɔnɔ kuma a bɛ se ka kɛ Mali ɲɛmaaw bɛ ka mun de ma kɔnɔ min ye transition ɲɛmaaw ye u y'a lajɛ joona joona ni ka sɛbɛnfura in labɔ colonel Assimi Goïta a y'a labɔ joona joona ni k'a di députés ma Jɛntedu min ye buloma cɛdenw ye u k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ Mali ka hɛrɛ b'a la Mali ka kelenya ni Mali ka bɛn b'a kɔnɔ o tuma u k'a wote nka ni Mali ka kelenya t'a la ni Mali ka hɛrɛ t'a la ale t'u jagoya dɛ a tɛ maa si bolo tunami ka d'a kɔ Assimi de côté Assimi côté o n'u yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ŋaniya jira don sabu olu de bɛ malidenw de tɔgɔ la o tuma n'a bɛ bɛn jamana in ma o tuma u k'a wote n'a ti bɛn jamana ma u k'a bila pewu voilà Mali yɛlɛmana koyi an bɛ ɲɔgɔn ye sisan o tuma Bamanju tɛna fɔ ko Assimi m'a k'a sɛbɛn o Bamanju yɛrɛ ka mɔgɔw tɛ CNT la ye wa Bamanji ko yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ bi gouvernement falen don ex-rebelle joli la CNT falen don ex-rebelle joli la Mali wo jumɛn bɛ yen bi ko marifa talakɔrɔw tɛ yen bi u ka farana dɛ Jɛntedu Fasiriba ko n'o ye Mahamani Touré a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni malidenw ye ni tile filɛ na an kamana gɔnna nka min kɔni jamanakuntigi a ko an ka hakili sigi Jɛntedu u tɛna fɛn kɛ min tɛ malidenw ka nafa ye min tɛ malidenw ka tɔnɔ ye min kɔni polisi territoriale ye Jɛntedu n'a sigira sen kan ko siga kɔni t'a la Fasiriba ka kuma la o kuma ko kɔni ka Mali kɔni tila a ko Mali min ye colonel Assimi Goïta a n'a ka cɛdenw u bɛ sɔn ka Mali tila wa a ko o cɛ tɛ min ye Choguel Kokala Maïga a n'a ka hakilina ka Mali tila tile la k'o cɛ tɛ o kuma Mali bɛna tila jɔn de tile la a ko min kɔni kuma la fɔ de don Fasiriba ko a ko min kɔni ye ni député min ye ni rebelle kɔrɔw ye a ko siga kɔni tɛ min na dɛ Jɛntedu u ŋaniya ye fɛn mun ye o de ye ka polisi ka sigi u ka marabolo kɔnɔ u n'u ka marifa minnu bɛ bamanciya la dɛ o marifa kelenw bɛ yɛlɛma k'u k'u ka lakana ko ye o tuma don dɔ sa u bɛna jama ni ka tila k'a fɔ k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya u ye drogue caman feere k'o wari sɔrɔ o y'a sɔrɔ u fara wari la trafic de personnes kɛ u hakili sigira o tuma u bɛna fɔ tuguni ko
a tɛna ɲa min kɔ ko ka Azawadi an k'a ko ye siɲɛ kelen sa o b'a sɔrɔ colonel Sadio kelen bɛ ka MiG 29 ani Rafale ni Mirage caman san ka bila Senu base la u k'a kɔrɔbɔ y'a da se bɛ jiri ma u k'a kɔrɔbɔ a tilew tɛ kelen ye Musa Traoré tile MiG mun tun bɛ Mali bolo a tɛ ku maa la k'i bɛ tulonkɛ kɛ Mali la MiG 21 subhanallah don tɛ wele donna tile la MiG 21 de don tɛ wele donna mais u ninnu kɛn bɛ ka MiG 29 de bi sira la ka na ala k'o kɛ ala k'o kɛ dɔ k'a kɔrɔbɔ Jontedu Mamani Touré ko a ko min ye ni police territoriale ye Jontedu n'i ye jateminɛ kɛ mberi caman bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ yen ka banko ye olu b'a minɛ cogo jumɛn de bolo Jontedu min kɔni Bamako mairie a bɛ yen ka taa bila an ka duguba caman na a ko u bɛ ka baara minnu kɛ min ye maire ka hakilinaw dɔn min kɔni olu ka ŋaniya kuran ye Jontedu ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye ko k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ la malidenw ye o tuma ko jamana tilali fɛɛrɛ de don Mali kɔnɔ yan min ye Mali gouvernement ko bi an sɛbɛkɔrɔ tɛ wa CNT tɛ sɔn dɛ CNT cɛbaw anw y'an ka gendarmerie sɔrɔ non anw mi police territoriale in ta dɛ aw b'a ta il y a une gendarmerie maintenant à Faladière commune de Djiba tout près de Bassabougou je t'informe élément B mais mo décision yɛrɛ de bɔra les nouvelles gendarmeries créées là an b'a la CB kura tɔgɔ ayi CB ma sigi fɔlɔ dɛ so bɛ ka jɔ de so jɔli o de bɛ ka kɛ plan bɛ ka kɛ entrepreneur fɛ ayiwa dɔɔni don o tuma ala k'a ko kun cɛ hɛrɛ la amina bamaja mun bɛ yen u k'a bɛɛ minɛ ka bɔ yen k'a bɛɛ fura an bɛna sigi don dɔ ka nin da ntali la ko Mali tun envoyé don Bamaju fɛ bi ala barika la colonel Assimi Goïta ni Choguel Kokala Maïga u ye Mali furan k'a jɛ ala ko don yirana Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni an bɛna an denw tɔgɔ da Assimina ni Choguel la nka défaut ye min ye o ma daminɛ ka ban de défaut ye min ye Assimi tɔgɔ min bɛ jamana in kɔnɔ bi kuntigi b'o ban u k'u k'a sumaya sa Assimi ma dege wari bɔ la fɔlɔ wari de ti sɔrɔ a tigɛ jalen don a tigɛ bɛ karatata président dɔ n'i tɔgɔma kɔni dara yɔrɔ min ka to ka 1,1 ni 1,5 filifili ye nka a baara ta i tɔgɔ dɔn dɛ ni fɔlɔ jara a bɛ caya dɛ ni enveloppe bilala ka taa di tɔgɔma fɔlɔ ma bɛɛ b'a fɔ i jɔ dɛ n ka fantanya banna bɛɛ bɛ taa da an fana ka Assimi tɔgɔ da enveloppe bɛ na an fana ka du kɔnɔ musomanw b'a tɔgɔ da o yɔrɔ la a jo don dɛ dɔw bɛ sɔn ka musomanw tɔgɔ da a jo don tɔgɔ in a bɛ ɲɛ cɛ la a bɛ ɲɛ muso la a bɛ ɲɛ fila bɛɛ la Assimi muso i tigɛ don ne bɛ tigɛ don du kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Musa Bilali Sidibe ni y'a ka sɛbɛn ye Musa ko kuma bɛɛ lajɛlen bi fɔ buna hadamaden fɔ f'i dabɔ n ka kuma na a ko fɛn min ye sigi min n'a taara kɛ Bamaji kɔrɔ minnu ni dabɔr'u ka kuma na u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a fasa ɲana nka fɛn min ye Mali ye a tora an da la colonel Assimi Goïta a ye yamaruya di ministre min ma k'a fɔ ka taa Mali jɔyɔrɔ fa o ye colonel major Ismaël Wagi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Itali jamana o de y'a laɲini Bamaji minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ CMA o tɛ MAA ani MNLA ye ani AICIA jɛkulu wɛrɛw bɛ u nana ka n'o sigi u ko min ma cadre stratégique permanent CSP sɛbɛnnikɛla ko o jɛkulu in kɔni sigira Mali yɛrɛ a gouvernement u ma bɔ a sigili kalama Itali ko o tuma ale b'a ɲini Mali fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ o jɛkulu in bɛ se ka dɛmɛ cogo min bɛ se ka to kɛlɛ ka ban pewu bɛɛ ka na fɛn min kɔni ye ɲɛtaa ni yiriwa o ka don jamana kɔrɔ yan fan fɛ colonel major Ismaël Wage ko nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na aw bɛ ka jamana jumɛn denw dɛmɛ a y'a fɔ an ye aw bɛ ka maa minnu dɛmɛ jamana jumɛn denw don fɛn min ye italikaw ye u ko fɛn min ye malidenw don o tuma ni malidenw don ne de ye Mali ka représentant ye Assimi Goïta ye ne de bila yan ni cɛ o cɛ ye den ye n'i ye sɛbɛn tigɛ bila Mali tɔgɔ la n bɛ tasuma da i la le colonel d'aviation Wage c'est un aviateur n'a donna MI kɔnɔ a bɛ tasuma wuli sɛbɛnnikɛla ko o kuma fɔ fɛn min kɔni ye Bamaju ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ colonel Ismaël Wage a t'a fɛ anw k'an da sɔrɔ a bɛ ka maliden dɔw fisaya ni dɔw ye anw b'an ka ko kɛ bi an b'a kɛ sini Ismaël Wage ko italikaw ma n'aw ye den ye a y'a tɛgɛ nɔ bila n bɛ min da aw kan aw bɛ n'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Itali jamana ye u siranna ambassadeur bi taa u bi segin fɛn min kɔni ye kɔrɔfɔ ye u nana ta ka da ɲɔgɔn kan fɛn min ye kangari gɛlɛ ye Choguel y'o gosi nka ministre Ismaël Wage ye min fɔ n'an ma tugu o kɔ hali ne bɛ ɲɔgɔn na dɛ
n'aw tugo ko fɛn min ye colonel Asimi Goïta ye n'a ye nin mɛn n'a a tulo fɛnɛ nin na a ye min kɛ français ambassadeur la a b'o k'aw la dɛ a b'aw fɛnɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma fɔlen fɛn min kɔni italikaw ye u siranna u labanna ka taa fɔ Bamanji ninnu ye layi nin ko in ɲɛ ye min ye gouvernement sen tɛ nin ko in na o tuma an k'aw ka jɛkulu in ji ni gouvernement sen donna a la waati min anw bɛ nafoloba de ta ka d'aw ma min bɛ se ka to a k'aw yɛrɛ dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye wuli ka jɔ ye u nan'o kɛ fɛn min ye colonel Ismaël Wage ni ka ci bila ma i ye laɲini fɛn o fɛn kɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin jɛkulu in n'a bi sigi Mali yɛrɛ o gouvernement de b'a ɲɛmaaya ta kelen maa minnu bi don a la bɛɛ lajɛlen de bi don a la minnu ye sema ye minnu tɛ sema ye hali donso minnu bɛ yen n'olu bi mugu ci bɛɛ bi don a la nafolo ti tɔ tɛ yan bɛɛ bi don a la wariko de b'a la a filɛ dɛ bɛɛ bi don a la o ye kelen ye n'a bi sigi a bi jɛkulu kɔrɔlen bi ci k'a dakolonji k'a filenkolonji fo Mali yɛrɛ de b'a sigi wa kuma o kuma bɛ yen n'o ye sécurité ko ye défense nafolo ko diplomatie ani ɲɛta ko o bɛɛ lajɛlen Mali gouvernement de b'o décider ni Mali gouvernement sago tɛ jɛkulu o jɛkulu la o tɛ sigi Mali territoire kan sɛbɛnnikɛla ko ONG in a tɔgɔ de ye Arapacis u nana ye o de ye taabolo ɲuman ye o tuma u nana segin ka na Asimi Goïta ma ani Choguel ma fɛn min ye Ismaël Wage a ye yamaruya di o tuma fɛn min kɔni ye avion ye n bɛ se k'a ta nin k'a kan an bɛ taa bɛnkan in tigɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Ismaël Wage a taara Italie u taalen Italie ko sɛbɛnfura bɛ min u nana sɛbɛnfura d'a kɔrɔ u y'a kalan ka taa k'a kalan ka segin fɛn o fɛn min ka di Mali ye n'o b'a la a ko nin ka ɲi fɛn o fɛn min b'a la n'o man di Mali ye a ye bigi kɛ k'o nkan nin a ye segin nin yɔrɔ in kan a k'a sɛbɛn ka ɲɛ a k'a kɛ n kɔnɔ ye n'o tɛ n t'a signé dɛ sɛbɛnnikɛla ko bɛnkan nana kɛ min ye jɛkulu kɔrɔlen min bɛ o bi ci fɛn min kɔni ye Mali gouvernement ye o bi jɛkulu kura sigi o tuma italien bi sɔrɔ ka nafolo di Mali gouvernement ma a bi sɔrɔ k'a kɛ ka Bamanjiw dɛmɛ marifa bi bila sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni tɛmɛna nin cogo in na fɛn min ye Ismaël Wage dɔgɔkun furancɛ in na a yɛrɛ ye kunnafoni di baro kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Bamanjiw ye u yɛrɛ diminen kun k'olu ti Ismaël Wage reconu tuguni k'u t'a fɛ a ka kɛ ministre ye k'u b'a gɛn ka bɔ yen Asimi ko fa b'aw la aw de y'a bila ye wa aw de y'a bila ye aw de ye Wage bila ye n'a y'a bila a b'o fɔ an ye Wage c'est un bon militaire cadre intègre a b'o fɔ an ye aw b'a baw la ni Wage kɛra aw sago ye kɔrɔ de a ye Mali janfa kunu ni bi tɛ kelen dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Bamanji kɔrɔ ye aw nana dɔn k'a fɔ kunu ni bi tɛ kelen ye tiɲɛ yɛlɛmana kosɛbɛ o tuma fɛn min kɔni ye Mali bi fɛn o fɛn kɔ u y'o tɛgɛ nɔ bila min daga d'u la bi o de u ka taa mugu ni kisɛ bɛɛ lajɛlen bila ka sigi ka colonel Ismaël Wage kɔnɔ ni Wage y'u wele ɲɔgɔn fɛn o fɛn na u kana tɛgɛ nɔ bila ani jɛkulu ka sigi o tuma fɛn min ye ni jɛkulu min n'a bɛna baara kɛ a bi kɔlɔsi Mali fɛ Mali de b'a sigi a nafolo bi bɔ Mali wagande de kɔnɔ fɛn min ye italikaw ye n'u bi wari di u bi tɛmɛ Mali de fɛ ni ko o ko fɛnɛ yera italikaw fɛ dibi la dogo la ka ɲɛsin maa ninnu ma ni Mali bɔra o kalama o don fɛn min ye Italie an b'u gɛn ka bɔ yen fɛn min ambassadeur fana ye min kɛra Faransi la o ɲɔgɔnna bi k'a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Suwari de Bamako la Joturu Laya Jara nin y'ale ka sɛbɛn ye Laya ko a ko an ka taa bolo di ɲɔgɔn ma tɔn kɔnɔ mun bɛ yen n'o ye URD Jɔn min ye kunkankura dɔ mɛnna dɛ Fasiriba ko min ye a bila n t'a bila yɔrɔ n'a kalaman dari tigɛ i b'a bila a ko min ye URD ko tɔn kɔni a bɛna ci a bɛna ci subhanallah dajugu bɔ ko la sa Fasiriba ko URD bi ci cogo jumɛn na c'est le parti de la bolodo ɲɔgɔnma parti de don o bi ci cogo di wa bolo bɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ dɛ ayi bolo tun bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ kunu nka bi bolo bɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ faamuyalibaliya de don sa u bɛna bɛn Jɔn i tulo ma jɔ min ye Laya Jara badabada Laya Jara a ko min ye URD ye i b'a fɔ ko groupe fila min ye Gwaɲɔ Kulubali Jɔn ni ka taa bila kilan professeur Salifu Sanogo Fasiriba ko a ko sama-samani a barika bonyara fo ka dama dɔgɔnin kɔrɔw don min ye parti ye Jɔn u filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma a ko n'i ye nin ko in mɔmɔ k'a lajɛ maa kura mun donna tɔn kɔnɔ e ko de ma kɛ sababu ye ne ka na ni bɛnbaliya de ye Jɔn min kɔni ye Sumayila Sise ko n'a tun bɛ balo la bi ni kun tɛ kɛ tɔn kɔnɔ ye Fasiriba ko a ko min ye janvier kalo tile 16 ye min ye Gwaɲɔ Kulubali ale n'a jɛɲɔgɔn u taara bureau kura min sigi Jɔn i b'a ye k'a fɔ o bureau kura sigi o de nana ni gɛlɛya belebeleba ye sabu min ye URD sayɛlɛma foli mun bɛ ta ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ k'a ka ŋaniya bolodaliw fɔ min y'o senfɛ professeur Salifu Sanogo y'a jira k'a fɔ min kɔni URD ye k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ maa minnu kɔni y'u fara ka b'u la ni ka taa bureau sigi Jɔn k'o tɛ URD tɔndenw ye koyi o tɛ URD ka hakilina ye wa ko URD ka tɔndenw yɛrɛ u ka bureau politique yɛrɛ k'u bɛna sariya dɔ ta
u bɛna sariya ta yɔrɔ a y'a fɔ a y'a kɛ o sariya in a taara ka ban min kɔni ye professeur Saliku Sanogo ye a n'a jɛɲɔgɔnw yɔrɔ u ye maa 11 de gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔ Fasiriba ko maa 11 k'u suspend wa k'u gɛn u da n'u sen bɔra URD ko la k'u gɛn pentenkelew ja ye min fɔ a kɛmɛ kɛlɛ koyi k'a fɔ de tuguni a ye na an ka yafa an ka bɛn an ko la ko kuma t'a la dɛ nin y'aw gɔnnen de tɔn ka ca ko a ye taa yɔrɔ wɛrɛ Fasiriba ko yɔrɔ i tulo kɛrɛbɔsigi maa minnu gɛnna maa fɔlɔ Mamadu Igor Jara a gɛnna dɛ a gɛnna pewu e ye bɛɛ kɛ Jɔntɛdu min tugunu o de ye yɛlɛmanikaw ka député Mamadu Awa Gassama u y'a gɛn k'a tɔgɔ ni a da kana mɛn URD ko la nin y'a bannen fo sini jɔn kɛnɛ y'a kalan ka ɲɛ Fasiriba ko suspend wa arabier an ma s'o ma fɔlɔ minnu arajera définitif an b'olu de tɔgɔ la minnu suspend an bɛ tila ka n'o la Fasiriba ko Jɔntɛdu Mamadu Awa Gassama kɔfɛ min ye Amadou Cissé u k'a ma ko Jajiri 5e vice-président u y'a gɛn docteur Befon Cissé u y'a gɛn madame Kulubali et Kadiatou Samake u y'a gɛn Gɔɲɔ min ye Gɔɲɔ ye u y'a gɛn Gɔɲɔ Kulubali u y'a gɛn pewu a ye président kɛ u y'a gɛn dɛ Kalilu Samake u y'a gɛn Racine Thiam u y'a gɛn n kɔrɔkɛ Modibo Kamara u y'a gɛn jɔn dɛ k'u ye jɔn kɛ Racine Thiam a ma ɲa a ɲamina a filɛ dɛ Modibo Kamara Jɔntɛdu u y'a gɛn Mohamed Ould Fall u y'a gɛn Bakari Fob u y'a gɛn maa 11 Abu Zaid Ousmane u y'a gɛn 12 pewu maa minnu gɛnna o tɔgɔ filɛ maa 12 bɛɛ u tɔgɔ kana ye URD ko la o tuma k'u ka taa fan wɛrɛ fɛ gɛlɛyara ko nin y'u ka ko bannen URD ko la Jɔntɛdu Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye kalo in tile 25 ye URD ɲɛmɔgɔ u bɛna sigi ka fɔ wɛrɛ kɛ Jɔntɛdu min kɔni maa damadɔ bɛ yen o tuma olu kɔni dulonnen bɛ olu suspendé don Jɔntɛdu sigikafɔ min bɛna kɛ kalo tile 25 o tuma n'olu ka suspension bɛ wuli walima n'olu fana bɛ gɛn ka fara maa tɔw kan o tuma i tulo kɛrɛbɔsigi olu fana tɔgɔ la o maa minnu bɛ yen o ye Basi Kulubali kelen Abdurahmane Jara Abdurahmane o don dɛ Jara Mamadou B Traoré Demba Fane 4 Hamed Sékou Touré 5 Abbas Diallo 6 Moussa Sissoko 7 Cheikh Labassa Aïdara 8 a banna de a nɔgɔyara n'o tɛ u na bɛɛ kɛ dɛ ninnu de suspendé don u k'a jɛ u suspendé don kalo 6 u da tɛ URD ko la wa u tɛ se siège la u ka bɛn ni kalo 6 in dafara n'u kan ka segin ka na walima n'u kan ka gɛn ka fara maa tɔw kan m'a f'i ye n ye nin kuma in mɛn don min na a ma diya n ye bɛnbaliya man ɲi Ala ka jisuma bɛnbaliya man ɲi Jɔntɛdu Fasiriba ko a ko URD kɔni a fanga dɔgɔyara nka siga kɔni tɛ min na min kɔni ye bureau politique national ye min ɲɛmaa bɛ professeur Saliku Sanogo bolo u y'a yira k'a fɔ nin kɔni tɛ foyi bɔ sɛdenni sɔngɔ la o tuma olu dalen b'a la u tigɛlen b'a kan fanga mun bɛ URD la kologiriya mun bɛ URD la URD sɔnsɔnnen don jamana in kɔnɔ cogo min na o tuma k'hali ni maa wɛrɛ gɛnna min tɛ nin ye k'a tɛ foyi bɔ URD ka ɲɛtaga la kunnafoni filɛ an ye min bɔ soir de Bamako Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Ala ka jisuma k'a fura ye yarabi Jɔntɛdu n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la n bala cogo bɛ di Jabate ne bɛ n tɛgɛ don a don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau o don Fasiriba n'o ye Bala Sumayila Tarawele ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bala ko di Bala Sumayila ko a ko fɛn min ye dagaba wuli o daminɛlen bɛ Move Sotelma Malitel ani Orange Mali u ka baarakɛlaw u k'u masɔn fɛn min ye jamana kiiri tigilamaw u ye kiiri min tigɛ ni k'a dagoya société Move Orange la Move Africa Malitel ani Orange Mali la k'u masɔn sɛbɛnnikɛla ko di Sotelma Malitel ani Orange Mali fɛn min ye jɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma réseau malien des consommateurs de télécommunication REMACOTEM olu de y'a laɲini jamana sariyatigiw fɛ u ka nin cakɛda fila ɲangi u ɲangina fɛn min ye cour suprême yɛrɛ de fɛ koyi sabula fɛn min ye cour d'appel ale de y'u ɲagi cour d'appel ye nin société fila ɲangi Sotelma Malitel ani Orange Mali k'a fɔ fɛn min ye u kelen kelen fɛn min ye Malitel ye sefa wari miliyari 50 ani 6 ani miliyɔn 548 k'u k'o sara consommateur ye
Orange sɛbɛn wari miliyari 100 ani miliyari 15 ani miliyɔn 380 kɔ k'u k'o sara fila a bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari miliyari 100 ani 70 na kabako 170 milliards de francs CFA sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye société fila in ye o condamné na tuguni k'a fɔ dommage intérêt miliyari 1 miliyɔn 500 k'u k'o fɛnɛ sara consommateur ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ miliyari 100 ani miliyari 70 n'a kunkanfɛ a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye baarakɛlaw ye n'o ye syndicats ye u y'a jira k'a fɔ nin sariya kisɛ in nin kiiri min tigɛra n'i ye nin waleya Orange kan dɔrɔn sakɛda yɛrɛ de bi o tuma olu baarakɛlaw bɛ taa chômage la Dawuda Tarawele ale ye fɛn min ye syndicats ka porte-parole ye a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye sariya kisɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ autorité malienne de régulation des télécommunications olu ka hakilina olu ye hakilina ni danganiya minnu bɔ ka bin sariyatigiw tun kan k'o jateminɛ ni ka baara kɛ n'o ye k'o ma kɔlɔsi o kɔlɔsili baliya o de bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ko caman ye ni k'o don fili la o tuma olu bɛ min laɲini jamana faamaw fɛ fɛn min ye nin sariya kisɛ in ye u ka segin a kɔ dɛ sariya in kɔni a tɛ se ka appliquer n'a appliquera k'a fɔ Orange ani Sotelma Malitel ka nin sara maa caman bɛ olu ka baara bi olu bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ ko in ka ɲɛɲini ni hakilisigi ye sabula n'i ma ɲɛɲini ni hakilisigi ye a bɛ se ka kɛ sababu ye maa caman bɛ yen n'o ye denbayatigi caman ye olu bɛ taa chômage la Ala deli o la problème bɛ ye an ye min salo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sodou ne bɛ tigɛ don la preuve Fasiriba n'o ye Umaru Konate Jean Sodou an ka taa masigi min ye entreprise Yusufu Aidara Jean Sodou a ye a deliko la ma min ye ɲumanya baara ye parce que b'a ko n'i ye Joyila région lajɛ Jɔrisedu min ye Joyila ka den n'o ye masigika ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la entreprise Yusufu Aidara Jɔrisedu i b'a ye k'a fɔ a sigilen bɛ hinɛ ni makari min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni ka tila ka taa bila dugu o dilanni yɛrɛ la parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ a ka wulikajɔ bɛ tali kɛ fɛn caman kan i n'a fɔ sojɔ i n'a fɔ siraba dilan Jɔrisedu min ye dɛmɛ ni dɛmɛ ye k'o ta ni ka dugudenw sɛgɛrɛ a ko o min kɛra kuncilito ban parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ a bɛ baara kɛ sanubɔyɔrɔ fana la Jɔrisedu a bɛ nafa ni tɔnɔ min sɔrɔ yen min ye k'o tila ani balimaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔrɔmasuru ye mun ye min ye masigi komini i b'a ye k'a fɔ a ye lajɛli ta waati labanw na ni ka dɔw sɛgɛrɛ k'a daminɛ min ye Nanji la ka taa bila Sanso Jɔrisedu a ye dɛmɛ ta ni k'olu sɛgɛrɛ parce que b'a ko a bɛ kɔfilɛ kɛ a bɛ jateminɛ kɛ sigidala mɔgɔw mago bɛ fɛn minnu na Jɔrisedu a bɛ wulikajɔ kɛ ni k'a ɲɛsin o ma parce que b'a ko a ka dɛmɛ tɛmɛn'o la i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye sɛfɛwari miliyɔn 25 ye Jɔrisedu a y'o ta k'o don sira dɔ la kilomètre 40 bɔɲɔgɔnko k'a daminɛ masigi ni ka taa bila Ngolobugu la parce que b'a ko miliyɔn 25 maa kelen ko bɔ a jufa kɔnɔ ni k'o don faso kunkanko la a ko o ye fasoden ɲumanya baara ye parce que b'a ko o dɔrɔn tɛ min ye wulikajɔ ye k'a don kɛnɛya siraw fɛ a k'o fana dagosi ka bon kosɛbɛ min ye denmisɛnninnakaw ye Jɔrisedu u ninkanfɛn min kɔni ntolaci yɔrɔ ni ka tila ka taa bila appareil de sonorisation na Jɔrisedu a y'i wasa dɔ la ni k'o di denmisɛnw ma k'a daminɛ masigi ni ka taa bila fiyɛfiyɛ kɔnɔnaw la parce que b'a ko cɛkɔrɔbaw musow ka taa bila denmisɛnw na bɛɛ lajɛlen damata bɛ ka sɔrɔ a ka ɲumanya kɔnɔna la parce que b'a ko a ko a ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen mun kɛ min ye sɛfɛwari miliyɔn 3,990 ani ɲari Jɔrisedu a y'o ta ni k'o don minɛnw na k'o di masigi ale CESCOM ma n'o ye matila 20 Jɔrisedu o kuntala bɛ t'i jɔ 100 ani ɲari la parce que b'a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye wulikajɔ ye a y'o ta ni ka denmisɛnninnakaw sɛgɛrɛ appareil de sonorisation o bɛ t'i jɔ miliyɔn 1 bɔɲɔgɔnko la min ye tribune ye k'o fara o kan a ko Nanji la Jɔrisedu a ye wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin ye kɛnɛyaso fana ma matila 10 bɔɲɔgɔnko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye bana nantu a ye wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin yen kɛnɛyaso ma o fana bɛ t'i jɔ matila 10 na parce que b'a ko a ko min ye Sanso kɛnɛyasoba ye Jɔrisedu a ye matila caman ta ni k'a dulu fana ma a ko n'o bɛ t'i jɔ matila 20 bɔɲɔgɔnko la a ko a tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ bɛɛ lajɛlen hakilina b'a kɔnɔna la Jɔrisedu min kɔni wulikajɔ ye a entreprise Yusufu Aidara ale kɔni y'a jira k'a fɔ a digera fɛn mun na min ye cɛkɔrɔba ye hakilina mun d'a ma n'o ye ɲumanya ye n'o ye hinɛ ye n'a ye dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la a k'a tila a n'a balimaw cɛ o de tun b'a kɔnɔ i b'a fɔ ko kilisi parce que b'a ko Jɔrisedu bolodɔngɔnin kelen tɛ bɛlɛ ta Yusufu Aidara fɛnɛ kɛlen bɛ ka wakili ta ka da maa min kan n'o de kɔni y'a jigi belebeleba ye n'o de bɛ wulikajɔ kɛ o de don o de bɛ wulikajɔ boloda Jɔrisedu o de tɔgɔ ko Dirisa Kulubali u k'a ma ko Nura Jɔrisedu ale de bɛ wuli su fara tile kan min ye nin wulikajɔ baara ɲumanyaw kɔnɔna la ale de b'a
ale de b'a bɛɛ lajɛlen boliboli kɛ Fasiriba ko a ko min ye bɛn ni keleya mun bɛ ni cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko masigikaw b'u jaabi dɛ baɲumankɛ don Joyila élection kɔnɔ maa caman bɛ ka ɲɛbɔ yen fɛ ko ye baɲumankɛ don ala ni entreprise Yusufu Ayidara fɛ muso in ɲɔgɔnna tɛ wa Kayiza Fatumata Ɲan Dip Batuli Fatumata Batuli Ɲan ɲumankɛlaw bɛ dugu in kɔnɔ koyi muso in ka ɲi dɛ ala k'u caya ɲumankɛlaw bɛ dugu in kɔnɔ dɛ Fatumata Ɲan a bolo labilalen don a ka teli a sara b'a la a dawula b'a la a ɲumanya b'a la a se b'a la a dɔnniya b'a la a bɔkolo b'a la a danbe b'a la kuma foyi t'o kɔfɛ bilen wa Fatumata Ɲani ka teli cogo min na dɛ Yusufu Ayidara fana ka teli Fatumata Ɲani Yusufu ka teli Yusufu bɛ min kunnafoni filɛ nin ye kɛnɛ datugura sɛbɛn datugura Yusufu bɛ min sɛbɛn datugura y'a sɔrɔ numéro Kalash mais il faut donner mon numéro à Yusufu tu me donnes son numéro mun bɛɛ ni ne de don an bɛɛ ni ne wa bɛɛ ni ne ayi non rectificatif an bɛɛ ni ne don i bolo don e cousin e de ye ne de don wa an bɛɛ ni ne don e ne bɛ de don wa wa ne bɛnkɛ don i bolo don Yusufu c'est mon oncle Ayidara Badama ne min tɛgɛ don a don sɛbɛn ye an ko min b'a la sirɛni o don Fasiriba n'o ye Basiri Ayidara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Ismaila Sise ta ɲɔgɔnna don saya de ka kunna fɛn min ye Gawusu Kalilu Berete kɔlɔsikɔlɔ Lalabi k'a tiɲɛ tabaw karilen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ wulilen bɛ ka jɔ kelen awɔ subahanallahi subahanallahi Badama n bɛ min f'i ye n'i ye tiɲɛ nɔfɛ kɛlɛ ye fugari de cayara maa o maa bɛ wuli ka jɔ k'i ka duloki bɔ k'a da fa tiɲɛ kɛlɛ ba tiɲɛ kɛlɛ kɔrɔkɛ tiɲɛ kɛlɛ fugari kolokololen don a tɛ fɛ ka dɔ kɛ barikaba don pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ tile tɛ ayi Gawusu Kalilu Berete a tiɲɛdabaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye kunnafoni di ye conférence de presse yɛrɛ de kɛra koyi fɛn o fɛn kɔni mana taa bila kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ fɛrɛba ka o kɔni o y'o kale suguba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Lalabi a masurunama dɔ bɛ yen n'o ye Ali Bubakari Ayidara ye ale yɛrɛ de ye kunnafonidi in kɛ sibiri don sibiri kalo tile 5 san 2022 sɛbɛnnikɛla ko Gawusu Kalilu Berete ala ka hinɛ fɛn min kɔni ye nin dɔnnitigi ni jiritigi ye banaba kun don ala kɔni y'i wasa don a la Gawusu Kalilu Berete a fatuli ka se sisan ma fɛn min kɔni ye a tiɲɛtabaw ye u ma se ka bɛn fiyewu Ali Bubakari Ayidara ka fɔ la fɛn min kɔni ye Lalabi ye a ka denmisɛnnin minnu bɛ n'o ye Lalabi Muhamɛd Abu ani Fuseni olu de ko olu de bɛ Lalabi cɛ ta fɛn min ye karamɔgɔ olu de ta don sabula karamɔgɔ san'a ka somasegin k'a ye jɔyɔrɔ ni barika a y'o bɛɛ lajɛlen di olu ma ni ka baara la tɛmɛ olu ma sɛbɛnnikɛla ko fan dɔ in fɛ fɛn min ye Lalabi a baden kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ani min ye sin kelen min dɛ ko Kasim Kalilu Berete Lalabi Kasim Lalabi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ni fɛn min ye kalanden minnu bɛ ani Lalabi minnu bɛ n'olu y'a denw ye olu de bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Lalabi a baden dɔgɔnin yɛrɛ de ye o fana ye koyi samasamali de bɛ nin kan fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen b'u ta fɔ ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Abu ani fɛn min ye Mohamɛd olu masunabaw ni Fuseni n'olu ye Lalabi dɛgɔkɛ ye Kasimu n'olu y'o jalaki Kasimu fana b'olu jalaki u nana ko in sama u ni ɲɔgɔn cɛ f'a yɛrɛ nani kuma nani yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛla na video manu n'o ye dɔ minɛ ka dɔ fɔ dɔ ma olu bɛɛ lajɛlen nan'u da don ko in na ni ka kuma in da ni ka sandalama hali gindo minnu bɛ sokɔnɔna na ani kumamisɛn minnu bɛ da donna nin bɛɛ lajɛlen la a bɛɛ nana kɛ kɛnɛma kuma ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi Sidiki Berete Kasim tɛ dɛ Sidiki Berete ale de kɔni o nana ka n'i da don nin kuma in bɛɛ lajɛlen la an bɛ don minɛ ko bi fɛn min kɔni ye min bɛ ɲini o de ye bɛɛ ka sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ nana bɛɛ o de ka ɲi kosɛbɛ dɔnni ko la ani ko la badenmaw ni sinjimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni ninnu farala ɲɔgɔn na u bɛ koba de dilan Lalabi yɛrɛ tun ye jamatigi de a bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye tiɲɛ u ka bɛn bɛnbaliya man ɲi u ka bɛn kosɛbɛ ce n'est pas compliqué Lalabi maa ɲumanba a ye hɛrɛ caman kɛ diɲɛ ye ka taa o tuma olu kɔ bi fara cogo di fu u bɛna bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn na gosi ka se nin hakɛ la u ka sabali san kelen dɔrɔn u ka sabali Ala k'u bɛn yarabi Ala k'u kanbɛn yarabi
voilà Bois Jabate fɛn min kɔni ye kunnafoni ye ale banna nka fɛn min ye an t'an kɔ don ɲɔgɔn na fiyewu fɔ kunnafoni dumanba bɛ yen boisson énergisante M114 IMO a yicogo cɛgɛn cogo a boisson in ka ɲi ni kalahari ye a paquet den wɔɔrɔ b'a kɔnɔ Diedone nana n'a ye ko ne 4 e 2 a ma fɔ ten i tɛ dɔgɔnin ɲuman ye dɔgɔnin fɔlɔ de b'a ta ta n ko kɔrɔ de b'a ta ta mais Mali laada je suis ton karamɔgɔ ici non Mali laada kɔrɔ de fɔlɔ b'a ta ta d'accord je suis d'accord ka sɔrɔ k'a fɔ ko n dɔgɔfɔ mais ne kɔni ye i karamɔgɔ ye je suis d'accord je suis d'accord i ye kɔrɔ ye mais ne kɔni ye karamɔgɔ ye non ne 4 c'est moi qui décide abada ne 4 e 2 a bila n kɔrɔ yan n ka n ta ta k'i ta di ma kana Géronto classique ya dɛ naka den bila d'i ma Mamusa bɛ dɔ fɛ yan ayiwa yanni an m'an da don kalahari la i bisimila Bois Jabate sanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na fɛn min ye dankɔrɔba ye n'o ye Bukari Kɔlɔn Sidibe l'ambassadeur des ambassadeurs an bɛ foli ni tani d'a ma fɛn min ye ni muso baɲumankɛ in ye Fatumata Batuli Ɲang ka bɔ Kayikaw fɛ yen an bɛ foli ni tani kɛ dankɔrɔba bɛ n'o ye Ibrahima Kara Ɲara ye fɛn min ye k'i sɔn ka tila ka ɲinɛ k'a fɔ k'a y'i sɔn k'i sɔn tuguni ale de b'o kɛ an bɛ foli ni tani d'a ma ka foli di dankɔrɔba ma n'o ye Badabada Bɛɲɛɲare Zenith Air an bɛ foli ni tani d'a ma dankɔrɔba in a bɛ jamana kɔ kan nka ni bɛɛ lajɛlen bɛ yan n'o ye belebele ye commandant Lassana Tamba Keita an bɛ foli ni tani d'a ma ka foli di belebele ma belebele min n'a ka wulikajɔ n'a ka girinkajɔw ka bon kosɛbɛ n'o ye Elhaji Daba Tunkara ye an bɛ foli ni tani d'a ma a yɛrɛ bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la nin waati in na an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo fɛn min kɔni ye kunnafoni ye an b'a bila yan sɔɔni fɛn min ye Burapele ye ani a ka kalandenw u bɛna sigi kubu taara Wɔlɔfɔw fɛ yen cɛ b'u jeni Ala dangani kɛ sa n'i ye min kɛ i b'o de tɔnɔ sɔrɔ c'est leur première fois u sɛgɛnna o u ma deli ka kubu taa min tɛ Mali 2002 i ma ye u taara finale la Cameroun y'u ci ni turobi kelen na 20 ans après u filɛ ka kubu ta o turobi kelen na u ye Cameroun ci n'i ye fɛn o fɛn kɛ balontan na i b'o de sɔrɔ n'u ka président ye dɔ la télé la o jo don nisɔndiya tɛ de n'i ye fɛn kɛ i b'o tɔnɔ sɔrɔ o tuma dɔw ma fɛn kɛ de mun kɛ mais ça c'est le kɔrɔmatigɛli mun kɛ an ye dɔ kɛ an se danna ye de ba da ta ku ya n'i ye min kɛ i b'o tɔnɔ ba da y'a ku ye an se danna ye de an ka bi ta bila yan bi ta an b'a bila yan fɛn min ye Burapele ye a n'a ka cɛdenw minnu sigi sɔɔni ni surɔfanaw donna sɛmikɛ ni jamukan kelen kan Mamutu Kamara Bois Jabate journaliste Seydou wa salam